الله توكلت على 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 الله جنيجي سمد لما صلى توكلت على الله فما أعلم أتوكلت على الله جونجي جيجي سمد لما صلى أتوكلت على الله Allah me baga che anamuso demse anima bakoro ka obela jelen fo ka awale nyumando anye bato minge bi sungalo tle duruna en konna ala ka bela jelen mina anye ala ka nga bato bela jelen mina sungalo time ko nyuma ala ka di an islam bela jelen ma ala ka hinanga taba wala ala ka yafa ko uma amara biye juma ye tuabukalo ale tle ta ani duru marsi sungalo tle duruna fana biye anga ulada na kiwaru yaw amena uluda outloka dongono fe ya yira ka ko bingali do kera ni sogomada na kilometre tan kele min soma dugu ale kera flala na ala sonama shuina min bora okola ananya folika mawiye gawkaw ko ni me kamana gwana gawkaw ko stratu fe ta chugo foste gaw ni wati na fana kurantike fana na faraoka ukoni ya yira sako ka wuliga joke yasa ulu ko me saka lafia sorotomi sungalo ale konnana wala fo fe no oye senegalais sa Ousmane Sonko ko ale kɔni blara kunungo minye akanubaw na lafasabaw yolu kɔni bɔra ka fan bɛɛ lajɛlen kɛ nisɔndiya ye a kelen tɛ a ka parti n'o y'a ka bɛrɛbɛrɛlitɔn ye Basiru Jomaye Faye ale fana blara ale tun bɛ kaso la cɛbɔ tun don waliya in kɔni kɛra ka kɛ ni Senegal yɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔ ka laɲini ye laɲini min b'a to bi Ousmane Sonko ale bɛ se ka a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na min ye ka bɔ kaso ale kɔnɔna na kaso min yɛrɛ a kun fɔra k'a fɔ ko a man ka kɛ Niger ka ulu ni nanzaraw ka jakulu be na fama ko ECAP Sahel ulu kɔni da ne no ɲɔana kosɛbɛ amara amaro ka fɔ min ye maramafɛn mara yɔrɔ saba o de kun yera Niger kaw fe fila o kɔna ka ye nka kosɛbɛ na ko sabana min yera nin ye Niger kaw y'a yira k'a fɔ ko o kɔni o kɛra damatɛmɛ ye Almanw ulu kɔni ka maaw de ka ca Niger kaw fe nin baara in na u y'a yira k'a fɔ ko u ye waleya minnu kɛ nin ye a ma bɛn u ma bi a ma bɛn u ma sini min ye Niger yɛrɛ ye ale ni Almaɲ kɔni fɔlen no ɲɔgɔn kɔ kosɛbɛ nin ko ninnu na sabula siga kelen ala k'a fɔ ko maramafɛn minnu bilalen n'o ye a kun bilalen n'o ka maaw kɔnɔ yaasa olu ka se ka na wuli ka jɔ kɛ Burkina kaw fe olu ka kunungo kunnasini ministre ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan u y'a yira k'a fɔ ko furakɛliko ta nasira fɛ sa min ye hémodialyse ye ka taa se scanner ma sa k'u y'olu sɔngɔ sɛbɛkɔrɔ jigin fantanw ko olu kɔni ta bɛna k'a la fu ye bana ninnu u y'olu caman dantigɛ k'a yira jamanadenw na k'a fɔ nin waati na degun min bɛ ka kɛ ni o ye musaka ba min bɛ n'a tun bɛ taa se 100,000 ɲɔgɔnna ma k'i ko bɔ ko wasa i ka se ka min ye sugunɛbana ka se ka o scannerw kɛ ko olu bɛɛ lajɛlen binna u ka jamana ɲɛmaa fɛ ka kɛ ni ko bi u ka jamanadenw kan ka wuli ka jɔ min kɛ amara olu fɛ yen finitigiw ka dɛmɛ sira fɛ hali ni e telefɔni cini bɛ Burkina dɔ bɛ tigɛ i kun o wari u bɛ k'o kɛ ka baara wɛrɛw kɛ bi yaasa ka se ka jamana ale yɛrɛ dɛmɛ n'Ala sɔnna a ma su in na fana nɛgɛ kanɲɛ 21 min sigira sen kan an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan Mali kɔnɔ o baara bɛna kɛ cogo di minnu y'o jɛkulu min y'o sigi ani olu ka kunnafonidila bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ 21h waati bref ale kɛnɛ kan ni Ala n'a kira sɔnna a ma n'an bɔra Burkina an bɛ taa Nigeria kaw fɛ yen min y'u ka jamana ɲɛmaa ye Tinubu a ko k'a ti dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen di maa minnu ye bamanci wale kɛ ka maa 400 ani kɔ minɛ ne ekɔlidenw n'u somɔgɔw don amara Tinubu ko dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen k'a t'a di ko wa fana ko u ka finitigiw u bɛn'u labɛn ka wuli ka jɔ kɛ se fɛn fɛn b'u ye u b'o kɛ yaasa denmisɛnw n'u karamɔgɔ minnu minɛlen don u bɛ se ka bila cogo min ko ninjugawale bamaja wale kɛbagaw kɛlen ka degun min ta ka ɲɛsin u ka dugu ma ko ni Ala sɔnna a ma ko sɔrɔdasiw bɛna fura sɔrɔ a la Tinubu ko maa o maa n'i y'u jaabi ka taa wari di a tɛ bɛn a ma bi a tɛ bɛn a ma sini wa jamana yɛrɛ tɛna dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen di ninjugawale bamaja wale sabula ni wari dir'u ma o b'u sankɔrɔta de i m'a ye a golobalen don anw fɛ yan sisan wari min sarala Algérie kɔsa in na o de tɔnɔ filɛ nin u taara minɛnw ni fɛnw san u bɛ ka wuli ka jɔ kɛ nka fɛɛrɛ bɛ nana sɔrɔ nin bɛɛ la ni Ala n'a kira sɔnna a ma Nigeria ale fana bɛ k'a faamuya Afrique du Sud kaw fɛ yen Égypte ale chrétien diinɛ bolofara dɔ bɛ olu fɛ olu ka diinɛ batoyɔrɔ la sa a yɛrɛ k'a fɔ yen kɔni min ye maa damadɔni ye bin taara kɛ olu kan k'u bɔnɛ u ni na u ka église u ka batokɛyɔrɔ kɔnɔna na
église ɲɛma Afrique du Sud kɔnɔna na olu kɔni ye kibaruya bɔ k'a bi ko sɛgɛsɛgɛli ko wulilen don min ye Égypte lasigiden min bɛ Afrique du Sud kaw fɛ yen ale yɛrɛ wuli ka jɔ kɛ ka taa ɲɛda diinɛ bato yɔrɔ in kan min bɛ kerecɛnnakaw tɔgɔla Égypte kerecɛnnakaw tɔgɔla Afrique du Sud ko sɛgɛsɛgɛli ko de ka kɛ ko yaasa ko ka se ka ɲɛdɔn sabula diinɛ batolaw ka taa bi olu kan a tɛ ka kuma tɛ ka kɛ taa tɛ ka minɛ si tɛ ka bɔ k'o tɛ se ka to ten cogo la o ma ɲi fiyewu jamana fila ye ale ni ɲɔgɔn cɛ angolakaw fɛ yen maa 50 amara k'o de fatura sabula u tun b'a fɛ ka subaya kɛ k'u ye suba baara de senfɛ k'a ɲininiw fɛ k'u ka ji dɔ min ji in a na kɛ o bɔra yiri dɔ la u y'u fa o la ko yaasa ka kɛ suba kwalen ye a taara n'olu yɛrɛ ye amara n'i y'a mɛn ko suba garisɛgɛ ka di a bɛ dugu min na o mɔgɔ de ka ca aw donkan suyalaw a fɔra ko Angola jamana ɲɛmaw ko nin waleya min kɛlen filɛ nin ye ko polisiw ka wuli ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ dɛ ko k'a ko ɲɛɲini ko sabula u ka jamana ka tiɲɛ don min y'u kɛrɛfɛ jamana caman na suya a yamaralen don ye suba baaraw labɛnnen don ye nka ko k'a fɔ ko ka taa maaw ladege k'olu ka don suya la ko f'u ka furaji dɔ min bɔra yiri dɔ la o maa 50 bɛɛ k'i da ka sa jamana ɲɛmaw ko k'o tɛ se ka to ten fana dɛ ko k'a sɛgɛsɛgɛ Amara i y'a faamu aya e bɛ sun na e n'a faamu sa o parce que e ɲɛ bɛ suntigɛ de suruyatɔ la e ɲɛ b'o de la Irisilakaw ka kalafili ye bi ye ale ni sini min ye jamanakuntigi kalafili ye sa Vladimir Poutine ale de kɔni ye nayɔrɔbatigi a ko la ko diɲɛ fantan ni naani bɛɛ lajɛlen hali anw yɛrɛ fɛ yan maa mafalenw caman bɔra yan Amara ka taa Irisilakaw fɛ yen min ye jamanakuntigi kalata in ye ko bi don marisi kalo ale tile 15 a n'a tile 17 k'a ko bɛɛ lajɛlen bɛ kuncɛ o la min ye Poutine ye k'a b'a ɲini fasodenw fɛ k'u ka bɔ ka taa kalata o ni ka mɔgɔw ye u ye dugukura minnu minɛ u ka marabolo minnu bɛ yen Irisilakaw bɛɛ lajɛlen k'u ka bɔ bi ani sinikɛnɛ ko ka taa kala ta u ni ka mɔgɔw ye yaasa jamana ɲɛmaakura olu bɛ se ka sɔrɔ cogo min ye maa minnu ye n'olu bɔra farafinna ka taa ko anw AES jamanaw k'olu de ka jama ka ca n'a bɛɛ lajɛlen ye wa a bɛɛ lajɛlen ye maa kalannen ni maa mafalenw ye yaasa u bɛ se ka taa kalata cogoya la cogo min na Irisilakaw fɛ yen a ɲɔgɔnna n'a bɛna k'an yɛrɛ fɛ yan u ka se a kɛcogo ɲuman na Amara Itali musokɔrɔba 103 u balila ka o de ye a bɛ ka mobili boli mun de kɛra nin don in sa n'o ye sibiri tɛmɛnen ye i b'a dɔn ko maakɔrɔw o ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ don ye nanzaralakaw fɛ yen min ye musokɔrɔbanin ye sa 103 ale de filɛ nin ye k'a ka mobili kɔrɔ dɔ bɔ wo kɔnɔ sa a ka permis yɛrɛ dati bannen don nɛgɛ kanɲɛ fu waati k'i kunda a teri dɔw ko olu ɲɛnafin bɛ a la wa ko a taara mobili kɔrɔ in na bɔ wo de kɔnɔ ko k'a bɛ dugu jira ko mɔdenw kɔni kun ɲɛ b'a la ko an mamuso k'a kɛra cogo di k'e dun ko e ka mobili ko ten k'a ko n bɛna n tɛgɛ filɛ nin yɔrɔnin na ja purukusu musokɔrɔba a ye 5 don fiɲɛ na mun de nana kɛ sa a taara bɔ a teriw ye a ye olu ye a n'olu nisɔndiyara u ka dugu min bɛ yen ko bɔndono a yɛrɛ taara o dugunin kɛrɛfɛ dugunin na sɛnɛkɛ dugunin don maa 13 de b'a kɔnɔna na a nisɔndiyara a n'a teriw ye ɲɔgɔn ye a segintɔ a nana balan a balannen o fana bɛnna ni polisiw olu ka wulikajɔ n'u ka sɛgɛsɛgɛli waati ye olu ɲɛ b'a la yelenba mɛnɛnen don yɔrɔ dɔ la dibi la yiritu kɔrɔla don u ko ko nin ye kabanako ye dɛ polisiw taara gɛrɛ kabako kɛra mun ye Amara maa min wolola 1920 san 1920 o de bɛ volant na a bɛ ka yɛrɛ a ka permis dati bannen don cogoya foyi t'a bolo ko polisiw yɛrɛ ko k'a kɛra kabako ye min kɛlen filɛ nin ta o la sa k'u ka sɔrɔ k'a ta k'a bɛrɛbɛrɛ k'a bɔ mobili in kɔnɔ sa ka se ka fɛɛrɛ d'a ma k'a teriw ɲini k'olu dɔn ka sɔrɔ k'a fɔ sa ko u kana ko nin kɔni nin ye kabako ye Itali bi nin de b'u ka journal bɛɛ lajɛlen sanfɛ Amara si teriya foyi tɛ teriya bɔ États-Unis kaw fɛ yen États-Unis trésor ɲɛmaaba n'o ye Simunisi a ko a y'a yira alamisa tɛmɛnen kunungo ko min ye u ka jagokɛlaw ye u ka nafolotigibaw k'u ka wuli dɛ ko k'u bolo fara ɲɔgɔn kan dɛ ko ka TikTok san dɛ TikTok saniko kuma fɔlen États-Unis kɔngɛrɛ fana y'a yira k'a fɔ ko min ye TikTok ye ko chinois ta don chinois min ta don ko yɛlɛma k'a bɛna jɛn n'a feereli ye wa ko sabula min ye TikTok ye
a bɛ ka taa sira min kan bi k'a cɛ ka jugu jamana caman bɛ yen k'olu yɛrɛ kun y'a ɲini sinuwakɛ fɛ farafin jamanaw la ko n'a ma ɲɛ a bɛ don u ka jamana na a ka dayɛlɛ da d'olu ma n'a bɛna damatɛmɛ cogo min na u k'a datugu ko jamana dɔw fana bɛ yen olu ko k'a tɛ lawaleyaw fɛ yen États-Unis yɛrɛ jamana 54 na k'a bɛ min kɔnɔna na k'o man ca ko nka ko ni États-Unis kaw ye nin san k'o fana ye ko wɛrɛ ye dɛ maaw kɔni bɛ ka siga a ko la n'o y'a sɔrɔ u bɛna na TikTok san walima n'u tɛna n'a san ale États-Unis kolen kɔnɔna na sa maa dɔ bɛ yen ko Paul Alexandre ale kɔni ale bangena san 1952 a mara k'a ta o don na sa fo ka na se bi ma ale kɔni a kun kɛra lujuratɔ de ye koyi polio de y'a minɛ nka polio kɛlen k'a minɛ u tun ye nɛgɛ dɔ de dilan k'ale sansara k'a bila o kɔnɔ ja dusukun min bɛ ale la o dusukun ye nɛgɛ de ye a y'a ka adamadenya bɛɛ kɛ n'o ye fo ka se san 72 ma san 72 de tɛmɛnen kɔfɛ ale yɛrɛ nana dɔn ja ale ka bana in bila bana tɛ bana in y'a minɛ kabini a san 6 u ye nin nɛgɛfɛn de dilan ka don ale dusukun kɔnɔna na a bɛ ninakili n'o de ye k'u y'a ta de dusukundimi kɛlen k'a minɛ sa k'u bɛ taa n'a ye u y'a sɔrɔ a fogofogo olu bɛɛ lajɛlen ye nɛgɛw de ye ani manaw a bɔlen kɔ nɛgɛ min kun dilanna n'u y'a bila o kɔnɔ a k'a ka adamadenya kɛ yan'a ka se dɔgɔtɔrɔso la ko ala y'a ka kalifa minɛ a la a si san 78 a fatura k'a si to o de la nka bana in kɔni kun y'a minɛ salon na siniko k'a si to nin y'a san 4 ye k'a si to san 72 la o de la sa o kɔni kun y'a jira k'a fɔ ko a kun kan ka to a ka yɔrɔ la ka furakɛliw ka kɛ i n'a fɔ a bɛ kɛ kɔrɔlen cogo min na tubabuw don Amara ko bɛɛ tɛ ɲɛfɔ i b'a sɔrɔ denmisɛnninw tɛ yen tuguni baara kɛcogo olu yɛlɛmana Haïtikaw fɛ yen yɔrɔ b'a dɔn k'a fɔ ko bandiw kɛlen don ka yen dugu minɛ bi ko u fɛ yen u ka polisi kɔrɔ dɔ polisi kɔrɔ min n'a tun bɛ conférencew kɛ wa conférence senfɛ a tun bɛ marifa cicogo marifa yɛlɛmacogo ani bandiya kɛcogo k'o yira denmisɛnninw na ko ka o ɲɔgɔnna camanba kɛ k'o kɛ jaw ye k'o bila video kɔnɔna na ko o polisikɛ in ani kamalennin dɔ b'u fɛ yen k'o fana timinan ka di kosɛbɛ o kamalennin fana n'i kɔni ye fɛn o fɛn ye bɔlɔlɔ ni fɛnw sanfɛ ani dɔrɔgu ko la k'o senbɔ ko ninnu maa 2 de bɛ ka dugu ɲagami u 2 ci sagana di layi wa ko bi min ye u ka faaba ye ko bandi ninnu k'u bɛɛ lajɛlen bɛ sujuru bi ni maa 2 de wa ko dugu gɛlɛyalen don bi kosɛbɛ bandiya ɲɛlen don min ye u ka AIC yɛrɛ jamana faaba ye n'o ye Port-au-Prince ye k'o kɔni k'u ye yen minɛ ko ka maaw bɛɛ lajɛlen muruti baara ma ko fo ka premier ministre démissionner AICkaw k'u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na Amara nin ye kunnafoniw ye an ye minnu sɔrɔ ka bɔ kɔ kan min ye Abdramane Zakaria Traoré an b'ale fo Segukaw fɛ yen nin waati in na Segu nin ye appel à candidature ye Segukaw fɛ yen jɛkulu min sigilen don ni a bɛ maa minnu bɛ n'u y'u sigiyɔrɔw bila n'a bɛ fɔ o ma ko OIM ale ka bolo di ɲɔgɔnma tɔn hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni maaw ye maa minnu n'u y'u sigiyɔrɔw bila Sedama OIM ko olu kɔni de bɛna denmisɛnnin 100 ta Segu ale kɔnɔna na a denmisɛnnin 100 bɛ ta cogo min na o filɛ nin ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ se kundigi la ani esthétique maa 25 maa 50 n'olu bɛ se sɛnɛ la ani bayɛlɛmali baaraw min ye denmisɛnnin tan ye olu kɔni ta ye énergie renouvelable n'o ye kurankow ye subahana kurankurakow k'olu sigi sen kan denmisɛnnin 15 minnu bɛ se sɛnɛ bayɛlɛmali la ale ni ka dumuniw bayɛlɛma ka dumuniw ja Amara ko ni maa min b'a fɛ sa i sen ka ye concours in na k'i kan k'i labɛn k'i ka sɛbɛn dali daminɛ nin kalo in tile 15 n'o ye bi ye ka taa bila mars kalo tile 29 na i kan ka min da o ye fiche d'inscription ye o signé i ka acte de naissance n'o ye wolosɛbɛn ye permis passeport walima nina walima ni document wɛrɛ min b'i bolo n'o bɛ se ka don yaasa i sen ka don a la sa i si kɔni kan ka daminɛ san 15 ka taa se san 35 ma i ka kɛ maa ye maa min bɛ Segu ale dugu kɔnɔna na wa i ka kɛ maa ye fana maa min bɛ yen ni o bɛ se ka baara kɛ ka stage kɛ waati bɛɛ lajɛlen na i ka jɛn n'a ye fana i ka se ka baara kɛ Segu mara ale kɔnɔna na baaraw yaasa i sen ka don a la sɛbɛn bɛ bila yɔrɔ min na Segu APJ village kan i bɛ se ka t'i ka sɛbɛn da ye ni maa min ma yen sɔrɔ direction centrale sahélienne ani biodiversité n'o o ye Segu CSB ye i bɛ se ka taa da ye Pelenkanakaw fɛ yen mairie ale kɔfɛla la min ye centre spécifique académie Médine i bɛ se ka taa n'a ye centre de formation professionnelle Kanja Sanogo k'a bɛ se ka taa yen fana Dar Salamukaw fɛ yen walima i bɛ se ka maa wele maa min n'o olu bɛ centre spécifique kunna académie olu ka bɔlɔlɔ olu ka nɛgɛjuru siraw olu fana bɛ yen
ka taa se centre sahélien biodiversité maaw ma sɛbɛn in a bɔra maa min yɔrɔ o ye Abdramane Zakaria Traoré ka bɔ Segu min ye wasa kazi la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna a ma su in na Amara nɛgɛ kanɲɛ 21 an bɛna brève kɛnɛ sigi brève fana kɛnɛ kan n'Ala sɔnna a ma fana min ye maliyɛn minnu fana kɛlen ka fɛɛrɛ sigi armée bɛ se ka dɛmɛ cogo min sira o sira fɛ compte sira do numéro surman sira do téléphone minnu kan o ani bɔlɔlɔ siraw fɛ o u bɛna n'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ yaasa an bɛ se k'an ka sɔrɔdasiw dɛmɛ cogo min a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 21 ni Ala n'a kira sɔnna a ma.